Bo ko kitabu do bena kabo arabu jamana la doni kitabu do iba soro iba sabe kitabu ina ko ate fere me munum bena ni kitabu ni e ma sade ita soro bolo e ko kitabu sa o be chogode bo don kibawu ya yira munyinin karan ninna nin kitabu subu be komi waqfu de no ko ate fere atigi ya ke waqfu de o ba di mo mare mo ka di mo ma ni emma ko tala e fana ka di mo wore de ma ikana fere kitabul la nyini yode me don kibawu ya yira abe min bolo har na ya sura dira alema de me eteshe ka sura le bolo ni ma sade ni e ya sabasite e ka wala na be mo min bolo yere yaado ete sika kitabun sa doni kitabu fana do nafa bala e mako bala ni e ma sa bolo donc ete sika soro ni e ya sa tigi bolo donc ale minye wori mina na manka mina junuba le de la me basiti eka ebe bon koni mogo min ni ebe suna eba fe kasude ebe suguri dunna salli walela iba ke chogodi bon na ya siru sabili min walela salatu de bora ni fajiri kene chira salatu min be bo ode bo o salli walede do iba do fana salli walela min ba ke ka salli wale fana abe wakati do na le koni salatu bo dro fajiri kene de chira o dankanya bi bolo salli walela min bo chogola ni salli walela dro ebe suguri dumi ma dabila parce que ciiden ko akoni ewa abdullah ibn ewa ni bilal ye salli wale ayemi aka dumuni ke fo ewa abdullah ibn muktum fo ni o ye salli wale wakati mi donc aka yere mina ni dumuni ma parce que o te salli wale abada fo no ko asbahata dugu jera donc ciiden ko no ye salli wale droit ye dumuni bila wala doni ke bagaw yayira suguri dunna ni salatu ko bola ko ni ye salli wale damina agire yado fana ebe wakati do fajiri doni yere iyado ye woleli minke wakati de sera ube ni e yere te wakati doni yoroye ikoni bado ni salli wale la koni alebe wakati do na ale koni ye salatu bo doro wakati de sera ni ayem hari dumuni mi logoma min soro idala doni ke baw ko katu ikana kunu ni jimina min dala idala donc ikabo idala donc mi hadisa min bena konni salatu bora na to adola kelembi ka dumuni mina kunna ko iki ka dumuni dafa ube ni ka jimisle bi bolo iki ka mini dafa kuma chama be ni hadisa la Cheikh Abdul Muhsin Abadi ko akonni hadisa la nyini yede mugumi ni aisani salatu kabwa ya soro jifilembe edala de ube jibe edala salatu bora donc ako fendo dagara hadama de ni fendo damina ko dafa fendo dagara ye wala minte daga ye ko ibe ko damina min ni salatu be bwa ya soro kan logoma de be edda ube salatu bora ya soro jide be edda ako o hadisa la nyini be sheka ke iko jide kunu me ikana jiworeta de min ni salati bora korpe wa ciren ko nibi ka dumuni mina kuno iki ka dumuni dafa ni salati bora eka continue dumuni ma fo kata dumuni ba ko la nyini toyede o hadisa fo chogo de bala tawsiri chogo ni sarahu chogo de bala don ko baw bolo donc kuma sahale nye minye subu hate minna ni salatu ko ni bora doro minni jo dumuni jo bo ko abe burusula ni de ngoro la ko ba fo ni nyaka la da to ni nyaka tabu to lesiri to la dina la ikade ewa ide to nyuma nyini doro ikado idenna me ka fo kitabu to de ni nye ube awolola dom min to ye ni de lesiri te nono na dina la wulu ye bidiade to nyuma nyini doro ikado idenna
Bon ko sungalo tile talaba ka asunya na maya misiri kono ko do ko akasimbo de ma ko salli ke misiri kono ko birano bidanyumando bo atigite bidia yeredo jankwa nyuma tigite bidia yeredo min yesu fe nafila sungalo talaba ka nyana maya misiri kono doni ke ba ko ni mo min ko ibo ke bidia ko de makala sheikh sal fawjan ko de jahiliya la tadri akoni mo min ko ibo ke bidia ko de jahiliya de makala de te fen kalama donc cide sallallahu alaihi wasallam talaba cide be yele man misiri kono wa haya layla kullahu wa gaja ahlahu wa sadda al mijara sungalo talaba cide be yele man misiri kono de ka subbe de nyana maya abe a cesiri de ka mabbo musola atese musola talaba na ka musote jonyonya ka babbe ke misiri de kono ka be nyana maya ba ka demba ya kunu de fana ewa hadisa be abe turmiji kono ne abu dauda ciden de la talaba ka sallini mugo ye fotu tila sabana tara o kofe asallera nu ye dondo la fosu tilanje tara o ko kofe ciden sallera nu ye fudu sirana surudi kanu suru misigila donc non ko tarawih folo mugo tumba kere tarawih ye munye depini ewa safo sallira ibe sallo kono fokata fajiri keneci abere to ko tarawih kure munye mana sarafu tumba janyade nu ye arakan nani salli ube sigi ku lafiya o ko fe be wuli ka arakan nani salli ube sigi ku lafiya adon be ninke fokata fajiri surunya donc minye sungalo talaba nyana mali misiri kono te bide o te surunya ka ke bide Qur'ana jigi basitala sarafu safai tumbe Qur'ana jigi sungalo la haris nyamuga basite Qur'ana jigla aunde fari fagalendo Qur'ana kanka jigi sinya joli redo sungalo kono almami kata trite wala ka Qur'ana be kala mo gonye ka Qur'ana jigi basita la mo wajibi dete ko wajibi le unte mustahabu ne fen kanune ni mo mi sera kake me lajimute ko fo tallaba ka Qur'ana jigi de lajimute wajibi dete ko wajibi le ente hada madonka me ni mo munun ko be Qur'ana jigo kono basita la bon ni nyami fo ko an ko Ibrahima ye bolu kari ko ni mo min nana ka karta bugu jomi sidi kerefe abe buri dake yala ni de sufe kata tasuma dolobe chugura ikanu ke anyore fo ka yele malike ni bole wote population tay wo ye famu de tay e kana fo ke beta tasuma do aka bugula o be na ni fitina ni mankaw ni balawude fitina munu mo tu danyorodo ciden ko mana ramin ko mun kara fal yukhayru bi yadi ni nya famu tay ani ni dutigi ka do kono fa ilam sa fa bil lisanihi akoni mo min te sey bolo yele malira ete famay ete dutigi ko fo afoni nenye ni be bugu tigido tay sembela ikilena keleka aywa anesi hakai ka konanji hakai ka fonni manya aba boye chogomi ni teso lai ka ko dusukun kono me kanata tasuma doala ni sufela ye o ke bagate oye o ke bagaye famaude ambal mado ya ni ngalite ka bokra kwa ya anga kasati do damne e kwa kono ko sali ibeto sali kono kuma la baraji biye kuma la baraji yalla faga ndani ni baraji be dafa hada ne de ga sali kono wati dina bo ko do ko ya mi an kakka seti dola an ko ka salli kono baraji do biye yoro dola baraji tiye ko baraji be kiye ka salli kono chogode qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una ni ba fi ka baraji suru ka salli la sira alanye ka salli la salli ka kini dusukun kalasiye salli ka kini mafantiaye salli ka kini alanya siranyai ni miru chama ni jinya miru tala ibe baraji dafalen suru ka salli la odela me ciden ko ni edonna salli kono akom malikaw be salli baraji sebiyede ni hakili bi ka salli la wakati mi kalibu malikaw be baraji sabe men ni ka hakili bora salli la kata yorore ra kalimu be jode o dia to ko ni do be bo salli kono iba soro u ka salli urubo tilalula tilanani na tara
ini tila saba de bo ako ni do be bo tila saba na tara ini fula de be bo ako ni do be salli la ibasuru tilanje tara tilanje de bi bolo ako do be do salli re la ka bo baraji rete sabu ye farda ko ni binna ka boy kanna ne baraji den kelente salli isabe parce que ka hakili maki ka salli la ko ta dal mo wala kala yalla dalike ko yalla almani ni juma kutubala anyina ka sigi aya kutuba kun folo ke doron ka singa kidi kana ta ni ko ge yalla wala hada bi ko bo ko mo me ko ni nyenyen kalike ko ni almami ni mi nye kutuba kala mais ama sigi kutuba fulani nyogonche kutuba kele ajigina ka salulu be chogodi donc kutuba mi nye jamhurul ulama ko kutuba ye sunna de mi nye ka sigi kutuba fulani nyogonche jamhurul ulama ko sunna de do wajibite ka sigi kutuba fulani nyogonche ko sunna de do wajibite wodi yatu bun qudama ba fo yere akon ni mogo mi hari ni ma sigi kutuba ni nyogonche akon misali ni mogo mi nye kutuba kala isigile ya kutuba kala darwa do kama isigile nde kutuba kala donc ebe kutuba fulani faram fanci ya chogodi ako ibi makku de doni ibi makku doni kutuba fula pour ku ka different ka bo nyogona bo ako habo chogo kelene na mogo min ni hara nyinana na ma sigi kutuba fula ni nyogon jefana aka kutuba fula fara nyogon na ni makuni doni kam makuni doni ke fula ni nyogon jari na ma sigi ko sunna de do bo imamu na Shafi'i de be ka sigi kutuba fula ni nyogon o de bo o ke kutuba saratiye ale be kutuba fulani sarati ke ika sigi uni nyogonche me minni Abu Hanifa ni Ahmad jamhuru Ahmad ibn Hanbali kam go chama ani imamu na Maliki kam go chama uluko kutuba ni almami sigira kutuba fulani nyogoncha fule na ma sigi kutuba fulani nyogonche foitala bun qudama ben ninde kiriya mugni kono ako Abu Hanifa ani Ahmad ibn Hanbali majhabi mo chama ani imamu na Maliki nunun ko kutuba kalana ni sigira kutuba fulani nyogonje afule ni ye sigili to ye foitika donc sunna de do donc ni almami ye kutuba kelen kala ajigina usallira foituka ukasallika kene foituka como bon ko mo do ko ewa kuramba aka droki ko frela kercew ka kuran kon ni ko amani ko abafo ciden ni kercew sigira ni nye kuma fude ani kanna gele kuma ni shetane kuma ni bambanci kuma ciden ni kercew sigira togodi ani nasaraw sigira togodi sharati de buka ka kuran kana yekenema an kana ka kura yekenema har umaru ka sarati wula aka kura an kana yekenema aka na kura do aka giljula nambaye silama be bennen baka silama jamana ni fanga bawula a haramu ya rendo kerecon ka kura ka ye giljila udenu ko baw be bennen boka a haramu rendo silama jamana wula kerecon ka kura ka ye ka giljila donc nunye kuma fu falati wude kwa mugoten nunu jatemina ima ni isa jigina jiyan laba abe kereceu ka lembe faga abu ka kurambe kari ka boyde ate har ni songo mina iyaro silamiya yere hinanula yahudiya ni nasara sisa ni silamiya yu wele kana silamiya ma no maso nu sonna kan ni songo dama ambu to ka kafira lo be ni songo de men ni isa jigina ate ni songo yere de mina ika silamiya ube mbi faga ni sa jigina wude be ibe silamiya ube bamuru ibe faga abu ka lembe faga abu ka kurambe kari donc silama ka ewan nasaraw ka kerecendo a ceni lama ube abi dorokila haramu fi din al-islam donika ba man nyon sosola mi anka jamana anta do de ko sugu munum be jamana kono silamaw yerede jolembu ka silamiya la de silamaw yerede ko uluka ren yahudani nasara jakwa bonya ko jakwa karama ko jakwa do silamiya la kasoro silamaw te munyan li la sha umade ni nyimun nasara kanu ya awbolo ni nyen ni yahudiya munyen ni yahudiya kanu ya awbolo
ahmad ibn hanbali tumbe nin nasara kumbora aba nyatugu fo kateme ko ale tafe kala ka juguye awde be sunu tile yahuda be tanu sunu tile nasara be tanu nyode fo aya munum be yahuda ka qur'ana kono nabu lagosi aya munum be nasara ka qur'ana kono nabu lagosi nasara wirete de yahuda wirete ni silamo do tun so ni tumbu gerte ka bo qur'ana kono bu be gerte ka bo qur'ana kono mujamala mumbu bulu yahuda kanu mumbu dusukun kono nasara kanu mumbu dusukun kono nu so ni tumbu gerte ka bo qur'ana ba gerte kasoro ciden koyu ako silama nini yahuda ni nasara ben hari sirala kana foli bilaka foli kana bilaka kana bonya kana karama awa ko hari silama jamana ni ewa sira ambutasi ye sira soro kare kono na buzera akwanka yahuda ni nasara pushan ku bila kerefe silama de taye dugu kolo silama de taye sira ukateme an ku bila kerefe ija laqaytum fi tariqi faditaruha ila adiyaqiha akunani yahudani nasara ben nasirala sira korola ambutasi nana ayewulu pusha ku bila kerefe utate awde tay dugu ko awde tay sira kateme men ni nyemun dogo ya may islamu ka harbi mbame don ke bado ka wodola uya nyinin ka ko yahudani nasara ya kafiri yawa ko akun yahudani nasara ka kiri ya kafiri yahuda ka kiri la kafira do nasara ka kiri la kafir do me eska abeddaga an ka fo yahudani nasara ma kafiri wa ube komi an ba fo kafiru kun kelen ma kafiri chogomi yala be daga an ko fo yahudani nasara wa ako yahudani nasara an ka ulu ta fo doro ko kitabe dungaw ambe kafiri fun wele chogomi an kan ulu wure kafiri lawo chogola an ka fo kitabe dungaw ko pasige ode kitabe dunga yande cha yara qur'ana kono mba fo nintigi ye o waddu law tudhinu fayudhinuna aw ba fede ka masala makka kafiru tumba te ciden ka masala kuno nimbe masala ha jamana inkono aw karmo bawde ben nim fodo wodi aton ko jamana ka kasara bebe silamiya wajulina nunjurube munum boloda chama ulude do mo ben nim fo bune useminu ye aradu ke nintikika ni hara sebele mbo kabila situ doka mo munum ben nim kuma sugo fo bune useminu ye aradu gelende ka tikika ako ya subhanallah ako chogodi etese ka fo yahudiya mako kafiri ako ala ko qur'ana ko wala laqad kafara alladhina qalu inna allaha salisu salasat ako ala ko mugo kera kafiru ye mugo munun ko ala ye sabari ala yere sabarna ako ala ko qur'ana ko wala laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam ala ko mugo kafiriyara munun ko ewa ala alede ewa isa maryam denke isa ala de do ala ko qur'ana ko lam yakunu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina ni nanyo gona chama ala yere mugo minun kafiriya munna etese ka fuko kafiru ye mundi ema obake ka mundi ma dibila ita afwanye munna etese ka fuko kafiru ako chogo de ibe dese ka nonu ka kafiya fu munun ko ala ye sabai ala munun ni ala ke sabai munun ko dembe ala bolo munun ko isa ye ala de munun ko ala bolo ewa sirilembe akankoro munun ko ala ye fantande ako chogodi edda tese ka foma ko kafiri ya subhanallah munye silama karamo sorode awa ko mugo nima yahudiyani nasara kafiriya ube shikara ka kafiriya la ye kafiri de mamar ibn wahab yende fona waqdu islamu kono من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو سهم جهبهم فهو كافر مغو نيما مشركو كافر يهودان النصارى إيمو كافريا وبي شكرو كافريا لا وبي إيو كتابولو إنكنيا إيه كافري دي إيه كافري دي يهوديا كافري نصارى كافري كيدن دكو والذي نفسي بيده لا يسمع به من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بما جئت به إلا دخل النار في صحيح مسلم كيدن كون كلنا نمسنين بمسامين بولو نين جما كل لبا من بدو كولوكا نين مانتو لبا من بدو كولوكا إكيرا يهودي إكيرا نصارى مغو ني كا كيدن كبار يامي o kofe neni min nana ima limana naye ima tinya tiga ima tuga ko isara ko ibedo tasuma ko ibedo jahannaba tasuma ko donc yahudiya kafiri bi kafiri sini
nasara kafiri bi kafiri sini u tɛ silamɛya kɔnɔ ni mɔgɔ o mɔgɔ m'u kafiriya u bɛ sikaraw ka kafira la u bɛ y'u ka taabolo kɛnɛya e de ye kafiri ye sisan parce que e de ma da ala la e de ma da ciden na ala nalili min fɔra kuma jugu min fɔra ala ye o ma digi e de la ala ye saba ye ma e tɔɔrɔ ala ye isa ye o m'o tɔɔrɔ den bɛ ala bolo ye ma e tɔɔrɔ ala ye fantan de ye o m'o e tɔɔrɔ ala bolo sirilen ba kan kɔrɔ o m'o e tɔɔrɔ k'o tɛ se ka ninnu ka kafira fo hali bi ala ka hakiliman d'a ma donc u ka kuran dilolen ye haramu de n'a b'i ka doroki la ni doroki kɔni y'i ka lawura suturi salli sahara dɛ mais kuran min b'i la o junubu n'o haramu b'i kan u ka kitabu dunkeya fɔra de k'u ni kafiru tɔ bɔ ɲɔgɔn na sinon kitabe dunkew tɛ ala y'o fɔ kuranna kɔnɔ ala ko kitabe yahudiyaw ma lestum ala shay hatta tuqimu tawrata a ko yahudiyaw aw tɛ foyi ka nama tawreta de jɔ a cogo la ni yahudiya baara kɛ ni tawreta hakika la tawreta min jiginna musa kan i bɛ tugu ciden ko bɛ tɛ tugu awa ko nasaraw fana tɛ foyi ka n'u ma baara kɛ ni injila de o ye baara kɛ ni injila ye wa kitabe dunkenw fɔra de k'u ni jamakulu tɔ de bɔ ɲɔgɔn na sinon kitabe dunkew yɛrɛ tɛ o kitabe dunkeya yɛrɛ ni isa bɛ ɲanamaya la minnu tugura isa kɔ ou bien minnu tugura ewa musa kɔ musa yɛrɛ ka ɲanamaya la olu de kitabe dunke minnu tugura isa kɔ ka ɲanamaya la olu de bɛ jate diina la mais ciden kɔfɛ u ka diina tusera diina tuselen bɛ mun nafa mɔgɔ ye hari diɲɛ taw filɛ kɛ lillahi masalul a'la diɲɛ masakɛw bɛ falen min kɛ ni mɔgɔ min ko modibo tɛ sisan mais modibo tile kiiru minnu bɛ jamana in kɔnɔ ne t'u bila masakɛ min bɛ n'a y'i disi fara jɔn ɲa k'i la ni ale tɛ ale ka sariya bɛ marché yan awa isa ka diina tusela ni muhamadu ka diina ye musa ka diina tusela ni muhamadu ka diina ye yahudiyaw bɛ min kan u bɛ diina tuselen de kan u tɛ foyi kan ni ngalon tɛ nasaraw bɛ min kan u bɛ diina tuselen de kan i tɛ foyi kan ni ngalon tɛ u si tɛ foyi kan sisan n k'u yɛrɛ ye ɲɔgɔn bɔ waqalatil yahudu laysat nasara la shay waqalatil nasara laysat yahudu la shay وهم يتلون الكتاب نكو يهوديو كو نصارى تفويكا نصارى فانا كو يهوديو تفويكا تما بنو سمينو ني ايات توسيري اكو ني اوا سني محمد كاتشي ni yahudiya ko nasaraw te foy ka yahuda yangalon tiga wala parce que nasaraw tumbe isa taka san muhammadu kaci akom min nasaraw ye min fo yahudiya ku te foy ka yahuda ye nasaraw ye tinya fo wala parce que isa musa temenen ko fe isa fana ka dina de musa ta tusa wajibilen tumbe yahuda ko tugu isa de ko nu matugu isa ko te foy ka me cilen ko fe qur'ana jigilen ko fe yahudiya te foy ka nasaraw te foy ka a bengalon tigel ade beben galon de ka bebe kafiria de ka u shite foi ka sisa kitabe dunke ya fora de ku dambe kata kitabe dunke punu kuni kafiru tobe nyona sino kitabe dunke ute sisa kafiru de do nube du koloka ato kelena kele anyanga tulu de situ ngati blongo ka wasani ka ko kamanga tulu yero de menai ngati ra hakidula nyabda ka su bon ko olu ye tondo dila ka kesi dila ka wari ko ala pour ka kala nyoro min bo ka dugula burusula ka deme ni o wari ye ko ye wari mbila ka ta burusula ko ka jago kenai bo ko o wari jakka ko be chogodi jakkate ninna ni wari ko ni bo kunye de ka do hera sira de la ka do kala nyoro kun ko de la marali kala kelenten ninna nimbe komi wogo fido karanyiro kunko abe do o de la jakate alela wa alaykum salam jo ibato kelena komi mo tege korta baga kacabbi bon ko imamu mi na be sebelike ka baara kɛ mɔgɔw ye ka sallo kɔfɛ a bɛ cogo di sebeli u tɛ kelen ye n'a bɛ sebeli min kɛ a bɛ katimu de gosi katimu malikiya tɔgɔw ni jinna tɔgɔw a bɛ olu de wele k'olu de meleke ɲɔgɔn na
ni awa almami sebelekela na ka sebeli yen ninde ni nye kafiri de ni nye mushriki de sallite sa kofe abe yoro ikana salla kofe hari ni juma de ro kana salla kofe ka sallite sa mogo ka sebeli ye katimu goshi de jinna togo wole ni malika togo abulu de sebe ko de mogo ma ni nye kafiri de sallite sa kofe sebelekela fulana mogo min sebeli ye qur'ana doronde ale be qur'ana doronde sebe ka di mogo ma do ni sebelekela doni ke bawo ye nyogon so saka kibariya la do ko fana bake kam minke ciden na ka sheba ma ke biriyado mi ale konite musirkiye doni ke bawo be bolo ale te musirkiye me yala bake kam minke adagara ba uba madaga ye nyogon so de la o haro be soro soro sila bunte me ka kuma wala ni hamada buni hambali kon ni na nyogona mo mi be qur'ana doronde sebe minan seneyalen dola ka akko kadi mo ma ko akame uba ka ko basitala nimbe sabati salafu dogoro me kuma sahale nyum minyo o fana la cide nye furakeli keni qur'ana chogo mani sebo ida ola o e jumaye ka qur'ana kala mo ka kasalo naye ube ka qur'ana ka jido takado mina seneyalen kono ka qur'ana aya udo kala ka kadi mo ma kami akako ni sabatira cide mbola ni salafu salihu ye mo furakeni qur'ana ni chogo de la kuma sahale ki wasaru nindela qur'ana furakeli ka mo furakeni qur'ana ka danindela me minni sebeli nyere kuma sahale sheba o ma sebeli ke mo ye donc ni mo min ko ne be qur'ana doronde sebe anta foyima musirki me ipana ye fendo ke al mo furakeni qur'ana ye chogoya dola chogoya min cide na ka sheba o ma ke donc bo ka kuma sahale minni wala donc ni mo min sebeli ye qur'ana doronde salli be saha o kofe parce que o te musirki ye imma bidiya do imma doni ko ka kuma la dagara akake donc o te musirke salli be saho kofe me fengo pembe khatimu de goshi o ye musirke salli te saho kofe bo ko tamade kuma surunya doro ni mo min be tamade nyala ni tara dugula ni kelen salira ebe fula de salli me ebe dugu min kono misiri be min be e kan ni be dugu kono kelen kana salli ni darura mi soro kelen kana salli be ta salli misiri de la ni be dugu min kono misiri be ta salli jama de no fe misiri la woni tara salli jama no fe misiri la hari ni tama dende ibe ay ka salli dafa ka faral mami kade abdullah ibn abbas ko we ciden ka sunnay tama de ni sallira almami no fere almami min te dobo sallila ebi ta dafa de woni tama dende kera almamiye sani kado sallila fo jamai ne tama dende nde fulade sallimbe salamu bila ayere ba ta dafa na yere ni ede kera almami tama de be fulade salli minyen nani ibe fulade salli ka salamu bila jama ba dafa na yere men ni kera almami ko fe mo de iba dafa almami no fede bo ko ewa ni enana misiri minna muso ka aram ani cew ka safa ka gere nyogona abe ko be aran kelena abe daga ka sallo olawa bo ewa minye ewa sunna min kanyi cew ni muso ka janya ka bo nyogona de o de ya to ciden ko muso ka safa min kanyi ka teme abe ka o yu ka safa labai ko ka safa min ka jugo ka temu ka safa be ka o yu ka safa foloi oyede ni hijabu te muso ni suturate muso ni cew ni nyogonche men ni sutura be muso ni cew ni nyogonche u fana ka safa folo de kanyi katemu ka safa labanka men ni suturate mu cew ni nyogonche de u ka safa labande kanyi munna ani cew kaja donc min nyine ndo muso ka janya ka bo cew ka aramma o de nyine ndo
silamiya sariya la u ka yɔrɔ ma janya ka bɔ ɲɔgɔn na mais ni o nana misiri la o cogo la bo ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais kɔni jɔra safa min kɔnɔ muso t'o safa kɔnɔ salli yɔrɔ wɛrɛ t'i bolo fo i ka jɔ yɔrɔ de la baasi t'i ka salli la o de y'a to hari haramu fule cogo min wagatiw dɔw la haramu salli fule e bɛ salli muso dɔ bi kɛrɛfɛ yɛrɛ bon dɔɔnikɛbaw ko min ka kan o de bilala mais ni e sallira hari ni muso bi kɛrɛfɛ e sallira baasi t'i ka salli la i ka salli ka kɛnɛ ni fɛn min sɔrɔ muso maga ɲɔgɔn na n'a ma maga i la ou bien a lajɛli na fɛn min sɔrɔ ni fɛn bɔra la i ka salli la e ka salli ka kɛnɛ donc o la o sugu ka yɔrɔ ma janya ɲɔgɔn ye o de ka ɲi mais ni e nana jɔ wɛrɛ t'i bolo n'i ma jɔ ye jama salli bɛ taa k'i da i ni muso tɛ safa kelen na u b'u ka safa la kɔfɛ de baasi t'a la i ka jɔ safa la ka salli ka kɛnɛ ko diɲɛ bɛ taabolo min na minnu tɛ diinɛ kɔnɔ ko a bɛ daga an k'u ka kitabu kala wa kuranna min b'an bolo an ma ko t'u ka kitabu la u ka kitabu yɛrɛ bɛ yen fɔlɔ wa u ka kitabu min bɛ yen tawureta min yɛrɛ jiginna musa ka o tɛ diɲɛ kɔnɔ dɔɔnin tɛ diɲɛ kɔnɔ sisan injila min jiginna isa ka o dɔɔnin tɛ diɲɛ kɔnɔ sisan o badalu wa kayyaru wa harrafu u y'a bɛɛ yɛlɛma ka dɔ bila ɲɛfɛ ka dɔ bila kɔfɛ ka dɔ nagasi ka dɔ kɔrɔ yɛlɛma kitabu sabatilen t'u bolo kuranna kala i ka faamu ka ciden ka hadisa kala i ka faamu fo ka taa diɲɛ wuli ɲama naani la wala yatunaka bimasali illa jinaka bilhaqqi wa ahsana tafsira kuranna kala ka faamu dɔrɔn n'i ye kuranna kala ka faamu galon si tɛna i ma n'i tɛ se ka kunbɛn ala k'o ciden ma ko maka kafiru ni misaliya si tɛna i ma fo ne bɛ na ni ma ni tiɲɛ ye ani tafsiri ɲuman donc an mako si t'u ka kitabu la o de y'a to ciden yɛrɛ ka ɲɛnamaya la don dɔ la umar ibn khattabi nana ciden ma ani tawreta gafe dɔ umar ibn khattabi ko ciden ma ko nin ye tawreta gafe de tawreta de sɛbɛnlen b'a bolo ciden diminana fo ɲɛw bilela a ko amutawahikuna ya ibn khattabi lima jitu bihi wallahi law kana akhi musa hayya ma washahu illa itibai ako khattabi de neni min nana ama o shika de be awla wallahi mbalimake musa na be nyanama yala sisa atayinta wasafu ka tugune ko aba tayimbila ka tugune ko donc amma ko site uluka kitabula kitabu falelende do kitabu yelemalen do tawreta te jian kono injila te jian kono be nyagamilende do an ka qur'ana indoronde tangalendo fo kata dommi ala yere ka korta kata yere ma inna nahnu najalina dhikra wa inna lahu lahafizun ala ko ale de qur'ana jigi ale ma qur'ana tangalite mo bola yere de ba tanga qur'ana de tangalendo sinu nunu e kitabu nyagamilendo donc doni ke ba o bafo o ko har ni mo min bu ka kitabu yele malen kala aka soro alimul mutamakkin rasikhuna fil ilm mo min ni doni ke ba sabatile min seun sabatile be doni la doni sabatile ba bolo foy tese ka ale tromper o tigila mo be se ko o laje pour kara doko ka nu ka kitabu nyere ka kuma doy alimul mutamakkin rasikhuna fil ilm doni ke ba har ko min bu kala nunu na nyogona ulu bese ku kala purun ka huja joka nu yere ka kitabu ka kuma kanye meni ote mugo to akana gerela kanu mara yere bunu semira imala le ba fa ka fata wala dire akoy mugo kana injila mimbe kana mara nabi bolo ajani ni ewa tawreta mimbe kana mara ako silama man ku mara yere qur'ana wasara aradu kitabu ye ubenya gamile ndo nko mamuno tilela masake do nasara yere do na dina kono nin cogo de la anana mamunu masake de do aye mamunu fo ka nyogon ka kuma nyogonya mamunu ya do modo a besse sebele na kateli sebele na kosobe ako eye silama da ko nete silama ako ite silamiya ki bila silamiya ka bara do ma ko ne makote silamiya la cetara
ce tale e wasandama do anana mamunuma ko ale nana ko abedo silamiya la ako edema bora ne feya ne ko ikado silamiya ko iko makote silamiya la ako ne sebeli kala de nka teli sebeli la mbole e koroya ntara yahudiya ntara e taureta sabe ka ken nusuka sabai ntara injila sabe ka ken nusuka sabai ewa taureta minya sabe ka ken nusuka sabai nya yelema de mbe yoro do bila nyefe mbe yoro do bila kofe mbe fembo yoro do la mbe yoro do yelema nya sabe o chogola nusuka saba ka injila sabe o chogola nusuka saba qur'ana fana nya ado sebe ka yelemali do afana la mais mo dafare nyo de sebe ka yelemali do afana la nu injila nusuka saba intara injila tigufe nkon ni nye injila de nya sabe abe feru ya besa ni taureta tara taureta tigufe nusuka saba uya besa ni qur'ana yoro min dila ka yelema na tara qur'ana tigufe nkon ni nye qur'ana da be fere ay ko anka la jede fulo tuma mu ye qur'ana laje o yinka qur'ana inke kimbugonay o yimbugo tumbe fa donc nyaado tawre tan nyagamilendo nyaado injila nyagamilendo nyaado qur'ana de tangalendo nyagambitala odi ya tunna na do silamiya kono yahya bun kasir o tunye doni ke bagaya tumbe makka tuma min nin qisa kera min nyana atara makka kan nin qisa lakale yahya ibn kasir ye ako alako inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna ako qur'ana tangalendo ako tawreta alai tawreta tangalito tawreta tigude bolo ya nyagambi alai injila tangalito injila tigu bolo ya nyagambi alama qur'ana tangalito hada madem bolo alai yere de yo qur'ana tanga qur'ana te nyagambi wa alaikum salam ko pour ka kuma sembentia ko kale yere to kerece yala sana kado silamiya kono kunanu uluma bibulu yorodo unanu uluma ko yoro yelema uye ko o kera ale yere nyana bibulu yorodo abe chabele be chogomi unana kasagi ka yelema ka bo chogola ka fuye chogo werela minni mi sabelen tumbe o te kelenya ka yelema ko o kera ale yere la pour ka kuma sembentia donc alaka hatimandama ni silamiya alaka sabataka alaka jense kanyuman sabati dugu koloka wati sera subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik bo ko kitabu do bena kabo arabu jamana la doni kitabu do tibasoro iba sabe kitabu ina ko ate fere mais munum bena ni kitabu ni e ma sade ita soro bolo e ko kitabu sa obe chogode bo don kiba o ya yira munyinin karanina nin kitabu sugo be ko mi waqfu de no ko ate fere atigi ya ke waqfu de bo o ba di mo o mare mo o ka di mo ma ni e makota la e fana ka di mo wore de ma ikana fere kitabul la nyini yo ode me don kiba o ya yira abe min bolo har na ya sura dira alemade me eteshe ka surale bolo ni ma sade ni e ya sabasite e ka wala na be mo min bolo yere ya do eteshe ka kitabun sa doni kitabu fana do nafa bala e mako bala ni e ma sa bolo donc eteshe ka soro ni e ya sa tigi bolo donc ale minye wori mina na manka mina junuba le de la me basiti e ka bon koni mogo min ni ebe suna eba fe kasude ebe suguri dunna salli welela iba ke chogodi
bon na ya siru sabli min walela salatu de bora ni fajiri kene cira salatu min be bo o de bo o salli wole de do ibado fana salli walela min bake ka salli wole fana abe wakati do na le koni salatu bo doro fajiri kene de cira o dankanya be bolo salli walela min bo chogola ni salli walela doro ebe suguri dumi ma dabila parce que ciren ko akoni ewa Abdullah ibn ewa ni Bilal ye salli wale ayemmi aka dumuni ke fo ewa Abdullah ibn Muktum fo ni o ye salli wale wakati mi donc aka yere mina ni dumuni ma parce que o te salli wale abada fo no ko asbahata dugu jera donc ciren ko no ye salli wale doro ye dumuni bila wala doni ke baga yira suguri duna ni salatu ko bola ko ni salli wala damina agire yado fana ebe wakati do fajiri do ni yere iyado ye woleli minke wakati de sera ube ni e yere te wakati do ni roye i ko ni bado ni salli wala la ko ni alebe wakati do na ale ko ni salatu bodoro wakati de sera ni ayem hari dumuni min logoma min soro idala do ni ko ko katu ikana kunu ni jimina min dala idala donc ikabo idala donc min hadisa min bena konni salatu bora na to adola kelembi ka dumuni mina kunna ko iki ka dumuni dafa ube ni ka jimisle bi bolo iki ka mini dafa kuma chaman be ni hadisa la Cheikh Abdul Muhsin Abadi ko akonni hadisa la nyini yede mugumi ni aisani salatu kabwa ya soro jifilembe e dala de ube jibe e dala salatu bora donc ako fendo dagara hadama de ni fendo damina ko dafa fendo dagara ye wala minte daga ye ko ibe ko damina min ni salatu be boya soro kan logoma de be edda ube salatu bora ya soro jide be edda ako o hadisal la nyini be sheka ke iko jide kunu me kana jiworeta de min ni salatu bora korpe wa ciren ko nibi ka dumuni mina kuno iki ka dumuni dafa ni salatu bora eka continue dumuni ma fo kata dumuni ba ko la nyini toyede la nyini toyede o hadisa fo chogo de bala tawsiri chogo de sarahu chogo de bala don ke baw bolo donc kuma sahale nye minye subu hate minna